Usmani Haidara Bangedo Oinyari Doni الحمد لله القائل في محكم تنزيله وذكرهم بأيام الله ثم الصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين بدين تسرف لا جبا ملكنا ملكو كان كوفوك ولا يمدو سمني واتي أو كان يمدالي لك على تنو على من كوكا كرون باكونا كوكا دما دون حقلي جيجي عليك الدوم باولا كشيني نما كايني الله فاكا كدافع الله سهر ماكا محمد كودو أني أسمو سنو واجولي كنا كنا أمباولا دنيا كفو أمي كودفار jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fédération nawa kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ jamiyatu ansarudin o bolofara min bɛ fédération nawa kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la subere laada do o bolo u bɛ ala barikada kɛnɛ sigi ala waleɲumandɔn kɛnɛ ni ka ɲɛsin cɛkɔrɔba ɲuman an fa n'an karamɔgɔ seyidu sharif usman madani haidara ale ka bangeli sankunbɛn ma ɲinan ta ye laada timɛra ka bɛn bangeli yɛrɛ kalo ma n'o ye 12 mai ye san 2026 baara in nun donna ni nun kisili ye jiridi kɛnɛba sigi ka taa bɔ dɔgɔtɔrɔso la ni ka ɲumanya ta ka se muso minnu yɛrɛ sɔrɔ ka bɛn 12 mai ma bonya ni nisɔndiya kuma minnu bɔra o kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ an k'olu sereya ɲɔgɔn fɛ. An karamɔgɔ ka anniversaire na ka se ka jolidiba labɛn ni an ka fédération de la Nawa ye donc an b'o o kɛnɛ de kan. Wala sababu bɔla jaba min na n'o ye Seyidu Sharif Usman Madani Haidara wala ka bɛn ale ka bangeli san 70 ani san 1 ma donc o y'a kanu sara wɛrɛ t'an bolo ka kɛ ni karamɔgɔ cɛ ni tɛ se ka foyi kɛ n'a ye o ka se ka kɔnsi minnu d'a ma n'o ye k'an ka ɲɛnamayaw dilan ka musow dilan ye ka se k'an kɛ duwadenw ye wala o bonyamasegili nin ye ka k'a ye wala an bɛ ala fo ka ala tanu san 70 caman bɛ ala bolo ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka kɛ bonya kɔnɔ ka kɛ wasa kɔnɔ n'a ka denbaya ala k'o sutura ala k'o kisi ka bɔ jugu duguni a n'a bangedi bɛɛ lajɛlen ma donc an kɔni bɛ subiri yan ni karamɔgɔ cɛ nin kama tɔɔrɔ tɛ anw fɛ yan balo foyi tɛ anw fɛ yan. Tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiya min b'an na bi dan foyi t'a la an bɛ an karamɔgɔ fo ale min kɛra sababu ɲuman ye ka nin ko ye nin bɛɛ lajɛlen hakilina ɲuman yira ansarudini na bi bi in na ansaru bɛ diɲɛ fan o fan jamana fan o fan bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka jeli belebele boloda ka bɛn an karamɔgɔ ka anniversaire ɲaɲagari ma tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiya de fo ka taa tɛmɛ parce que dan tɛ nisɔndiya la k'a sababu kɛ jeliko dɛsɛ min tun bɛ diɲɛ kɔnɔ camanba bolo la ka sababu kɛ a Seydi Sharif Usman Madani Haidara ye mɔgɔ bɛ se ka Haidara ladege mɔgɔ si t'a ɲɔgɔn bɔ o la an bɛ ala fo san caman bɛ ala bolo ala k'o di an karamɔgɔ ma san 71 caman ba ala k'o d'a ma a ka denbaya ala k'a kisi ala k'a kɔlɔsi a bɛ fɛn min fɛ ala k'o nɔgɔya ye a bɛ siran fɛn min ye ala ka don an n'o cɛ an bɛ an ka fédération président fo ka daminɛ fédération président ani section ani sous-section an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka jelidibaga bɛɛ lajɛlen fo ala ka kɛ alijinɛ sara y'an bolo tiɲɛ yɛrɛ la jelidi nafa belebeleba b'a la parce que ni k'a ta k'a lajɛ ne yɛrɛ jelidi daminɛ subere ka se bi ma n'a ma sɔn a bɛ se siɲɛ 15 mais n hakili la an ka 2 de bila mais souvent n'i famana ma dɔrɔn f'i farikolo bɛ gêner ni k'a kɛ i bɛ lafiya de sɔrɔ sinon i tɛ tɔɔrɔ foyi sɔrɔ n'a waati yɛrɛ sera ni an ɲɛmɔgɔw ma fɔ an yɛrɛ b'a fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna k'u y'a teliya parce que n'an m'a kɛ an tɛ lafiya a kɛra an kɛnɛya furakisɛ dɔ ye donc n b'a fɔ ne ni ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen ye an kana sira joli di ye a ye na ka na joli di n'a ma min fara i ka kɛnɛya kan a tɛ foyi bɔ a la et puis i bɛ tila ka hɛrɛ sɔrɔ a la diɲɛ ani lahara ala ka lafiya d'an bɛɛ ma. Wala n'ala sɔnna a ma nisɔndiya min bɛ an na ka taa tɔn denw yɛrɛ bɔli caman na ani tɔn kanubagaw caman kana joli ji la wala donc o de ye nisɔndiyaba ye wala sabu joli fɛn wɛrɛ tɛ se ka joli niyɔrɔ ta fɛn wɛrɛ tɛ se ka joli place ta fɔ ni joli yɛrɛ tɛ wala o kɔrɔ ko ni joli ko dɛsɛ ye adamaden sɔrɔ o tɛ se ka bɛɛ kɛ joli don a la fɛn wɛrɛ tɛ se ka don a la fɔ joli adamaden wɛrɛ joli wala donc ni a danna o ma donc i b'a ye diyagoya le fɔ an ka joliw di ni an bɛ fɛ en tout cas ka se ka joliw sɔrɔ tuma min na an yɛrɛ mako bɛna jɔ a la an ka denbaya la pour que ka se ka an yɛrɛ ɲɔgɔnna kisi sini diyagoya le ye joli ji ye
voilà donc joliji fana o bi kɛ ka adamadenw kisi voilà i n'a fɔ ala ka kumakan b'a fɔ mɔgɔ min ye ni kelen kisi a kɛra komi a ye diɲɛ lajɛni bɛɛ kisi voilà donc ni e min ye joli pɔsi kelen di voilà bon e ka a miiri ka filɛ joli pɔsi kelen dili e bɛna ni kisi voilà kalo saba o kalo saba an bɛ joliji nin kɛ voilà tuma dɔw yɛrɛ kalo fila bon e ka imaginer ka filɛ dɔw bɛ yen o bɛ taa la siɲɛ 10 ani kɔ janw na jolijiw la ka ban dɔw bɛ taa la siɲɛ 20 ni kɔw la ka ban bon n'a fɔra ko o pɔsi kelen kelen ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen lakisilen a ka ca la o bɛ se ka kɛ bɔda ye an bolo. C'est les aides. Sincèrement dit, l'hôpital général a beaucoup besoin d'aide, que ce soit financier, que ce soit matériel, que ce soit dans les biens. On a beaucoup besoin d'aide parce que souvent on reçoit des malades qui n'ont pas de parents, on reçoit des malades qui n'ont pas de fonds pour acheter leurs médicaments et autres. On a un assistant social qui est là, qui aide beaucoup les malades, mais qui n'a pas de fonds. Voilà, donc bien vrai qu'on a besoin d'argent, mais aussi on a besoin des matériels sanitaires pour le nettoyage du centre. Donc c'est un peu le cri de cœur que je lance envers les associations et les trucs. Je vous remercie beaucoup. Je remercie beaucoup, je ne sais pas quel nom il va dire. Je remercie beaucoup l'association Aoussadi et je prie Allah qu'il continue de leur donner la force pour continuer ce qu'ils ont commencé. Je sais que dans les années à venir, bien vrai qu'aujourd'hui c'est pour les bébés mamans, les années à venir ça sera pour nous. Quand je dis nous, je veux dire pour l'hôpital. Vraiment, on a un soubré de Rosobala. Kana ambadon soroya, nous anga dorotoro nyemo were. O ya laben jogo nyumana. Bon ala sona fana nana soro anana ni cadeau mie, cadeau e laboli fana ke. Ka banabato jigibato be soro. A kachala ay mama soro chama ko ne do soro la. Anti sa fa be mais majorité do soro. Vraiment nous sommes déjà là. Ka benan karamo san biolo vla ani kili. O min be ben bima. Mamala dari sijan ani Kenya. Abe ala bolo ala ko dama halibeli. Ka anga nyama befu. No anga fédération nyama yi. Anga national nyama, international nyama, anga section nyama, and association nyama, ambo befu. Olu me ni nani hakila nyuma yi. Ani mbara ke chogo nyuma yi. Donc foli be di obema ka do ke ala ka sangara yirana. Sanata ala ko kado che aga temenka. Ambala muso dorotoro a fo chogo mina ko kasika bolo fran waro do akono deme saraka. Ala ka se kana no moyen no hakila nyuma yi. Amisi ko bara o time chogo mina. Ambe don chama ke ala me yoro mina ni on be yoro mina ya ambe doro so kono ambalman do be prison civile la olu tala don di kasedo mai do fana tala orphelinat la no e 2 minu bageba to bamba o bana do tala woro la kata don di o ko fe muso filia to olu fana ka don ba mbolo siège la yi fédération ere maloboro keme saba hake nyona o le di don sraga no ni doro so ga don tegele ni ala sona fulga laban vraiment ka befu foli be laban mami o de an karamo a sey chéri Ousmane Madan Haidara ambali mi ga anniversaire keneka ale mi an shu kan bla ni nyuma na le te vraiment bip ma so ante bidoni ra don donc be foli kan laban di al makani che shijani kena be ala bolo ala ka dana ma ala ka nasara aka dima yala ko la kana anga jamana basigi mba kono no Côte d'Ivoire ala ka basigi an fana si nyon jamana menu be ni akakala don na me do ala ka suma ala ka suma doge ka jisuma kala ala kira na sumo kama sala alama alhamdulillahi rabbil alamin atli kene basigira o mi ye chogoroba nyuma yere ka bara ketaye trafana to dunin koroko bara unundona ni maba welele ka bismillah kan anga jankulu shira nyon fe ni anga commission d'organisation ne no yi a président Marou Koulibaly na vice président Marou Mangane ani amamuru tobe ananga fédération ya tola ananga marabbe kanaba befu chel musu temseni ani makoroba be annato mi masoro atato ala kanu ke kausoro annana shuna ankramo ka anniversaire keneka no ya chauffeur conférencier a sampiolo vla ani kili ka be le 12 mai 2026 conférencier oui anga mara conseil religieux
ni ala y'an gɛrɛsɛgɛ dɔw min na n'o y'an ka Usas Sufi Suleiman Kone ye an b'a fo ala ka nɛn sabati ka foli di karamɔgɔ tɔ bɛɛ ma n'o y'an ka Udu fédéral ye ka foli di an ka fédération président ma ka foli di an ka autorités ma minnu ye kɛnɛ sɔrɔ minnu ma kɛnɛ sɔrɔ ka foli di an ka imamba ma an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso an b'o bɛɛ lajɛlen fo ko ni cɛ fɛn min m'aw sɔrɔ u natɔ ala kana kɛ u tatɔ u ka n'u sɔrɔ o kɔfɛ an bɛ kɛnɛ min kan nin an bɛ a Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara an b'a ka bangeli nisɔndiya kɛnɛ de kan yala o yɛrɛ bi san caman bɛ ala bolo ala k'o di an karamɔgɔ ma ɲinan y'a san 70 ni san 1 ye san 70 ni san 1 ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala k'o d'an ma n'o bɔra yan an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo an ka président Samu Mangande Alhaji Samu Mangande an ka foli b'a ye a n'a ka Usmani Keita an ka foli b'o bɛɛ ye session 2 président bɛ dugu kɔnɔ yan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye kuma b'o yɛrɛ bolo vraiment 12 mai kɔni an tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ɲinan kɔni an b'an ka fédération mɔgɔw fo wala ka daminɛ an ka section la ka taa bila fo section la wala o y'a dabɔ min kama hinɛ ɲini ye ka se dɛsɛbagatɔw ma wala nin waati in na o ye malobɔrɔ 200 o y'o de labila dugumamɔgɔw ye fɔlɔ min tɛ se ka di dɛsɛbagatɔw ma wala ni dugumamɔgɔ yɛrɛ ye min bɔ an yɛrɛ tugu dar'o fɔlɔ donc malo kɔni a bɛ sɔn ka caya ni 300 ye donc a dabɔla cɛba min kama o de ye Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara ye donc a san 71 ni 1 de ye ɲinan ye hali bi an b'a ɲini ala fɛ sini ɲɔgɔn ala ka jaya ka jidi ka tɛmɛ nin kan an nɛla a ka gɛlɛ an ma kosɛbɛ nisɔndiyara kosɛbɛ ani ka ci lase o de kosɔn an lɔra yan sinon an ka lɔrɔ yɛrɛ tɛ alhamdulillah ala tanu kɔfɛ ka sɔnni kɛ kira sallallahu alaihi wa sallam alman bari nana k'an ci komi voyage caya u bɔra Abidjan kunu ko sɛgɛra kunu tugu ka taa Abidjan a nana k'an ci ko an bɛ sabari an bɛna k'a ci lase inshallah an b'a fɔ wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara nin sigi nin depuis an fa Adama fo kana bi ala de b'a sugandi mɔgɔ si ko tɛ mɔgɔ si se ko tɛ ala de bɛ sugandi sigi nunu ala de b'a sugandi a ka di mɔgɔ ye a man di mɔgɔ ye an bɛ ala deli sigi ni ala ka taa n'a ɲɛfɛ ala ka an sabati diinɛ la adamaden n'a fɔra diinɛ dɔrɔn i b'i yɛrɛ ye i bɛ taabolo o taabolo n'a fɔra diinɛ dɔrɔn silamɛya bɛɛ dɔnna la a to nin bɛɛ ana ka baara cogoya wala o de kosɔn o la an bɛ le 12 mai 2026 o la an bɛ ala fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo jamiya to Ansar Dine tɔgɔ la olu min kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in ka a sinsin kabini san jan fo kana se bi ma o la an b'a fɔ san o san dɔ de bɛ ka fara a kan an ka président bɔra sisan ka kuma vraiment labɛn camanba de bɛ sen na min kɛlen don ka labɛn ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma ani ka taa se hali minnu bɛ kaso la vraiment olu bɛɛ lajɛlen tolomagɛn dɛmɛ sira kan o la an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fo o ka cɛsiri ani o ka wulikajɔ la fédération tɔgɔ la ani section minnu b'o ka mara kɔnɔ o la an b'a ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo yarabi ala ka muɲu an ye k'a di an karamɔgɔ ma a Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara sabula mɔgɔ dɔw bɛ yen n'olu balola n'olu ye si sɔrɔ ala taala ka diinɛ siga foyi t'a la nɔgɔ bɛ kɔrɔ ta ka bɔ a kan ni n burankɛ Samu ka bonya ye u ye bonya min kɛ baara ye bonyaba min kɛ a ma dogo ni mɔgɔ min ye gurupu lamɛn bi i ye Samu Mangane i y'a kumakan mɛn gurupu kan bi a ye bonya a ye foli kɛ ka bonya masiri kɛ bonya kɛbagaw ye an b'a fo k'a barikada ala ka a mɛn ɲɛfɛ o kɔfɛ an bɛ an ka dɔgɔtɔrɔso représentant fo n'o ye directrice ka représentant ye an b'o fo kɛnɛ kan o kɔfɛ an bɛ OSIM mɔgɔw fo o cɛ u yɛrɛ ye vraiment kuma caman t'an bolo n bɛ jɔlen bɛ n buranw kɛrɛfɛ a ka gɛlɛn n bɛ kuma sɔrɔ k'a fɔ ka vraiment n'a ye fili min ne ɲɔ o tɛ olu ɲɔ ye o kɔfɛ an bɛ président Samu Mangane ka bonya lase an bɛ ala fo an bɛ ala kira fo an b'an baw fo an b'an baw fo an bɛ
kɛnɛ min kan n'o ye Amusala ka kɛnɛ ye an bɛ dugawu kɛ Keita ani Magane alhamdulilayi ko bɛɛ lajɛlen taara k'a di ma Magane foyi ma tiɲɛ minɛn da ma jɛngɛ nka denmisɛnw ne baw k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'an ɲɛ k'an don bɔda kelen fɛ k'an don donna kelen fɛ Ala ni karamɔgɔ ka sababu n'o tɛ an bɛ tiɲɛni kun don dɛ tiɲɛni kun juguyara kojugu ne ma ye ci dira an bamuso ma sisan an bamuso wulila ka kuma min kan an minnu sigilen don an juru kɔntana nka jɔnni nɔ don belebelew ka belebele juguw t'a fɛ ka maa min tɔgɔ mɛn n'o ye Sherifu Madani Haidara ye alhamdulilayi ni y'an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ in kan yan an bɛ kɛnɛ kan mun nɔfɛ Haidara ye ɲɔsi de ye a ye tu de tigɛ tu tigɛlen kɔ ka ban ni Haidara taara foyi ma tiɲɛ nka an bɛ dugawu kɛ Ala k'a n'a cɛ janya. Donc, il nous a recommandé des campagnes de don de sang, des prises en charge d'orphelins, comme nous allons le faire demain, des forages dans les villages, des écoles, comme nous avons plus de 300 écoles en Côte d'Ivoire, des centres de santé, l'assistance aux détenus. Les centres de santé en Côte d'Ivoire, nous en avons un projet. L'assistance aux détenus. Demain, nous serons dans la prison civile pour faire nos dons. Aux pauvres, aux malades et aux personnes démunies pour le bien-être de l'humanité. Dans ces mêmes exemples, demain, nous y serons à l'hôpital et nous allons également secourir les veuves et les personnes démunies, Inch'Allah, en les donnant des sacs de riz. Nous avons déjà presque 300 sacs de riz à notre disposition, puisque la fédération en a donné 230 sacs et les sections nous ont déjà communiqué qu'ils sont en train d'aller vers les 100 sacs. Donc, nous espérons d'ici demain avoir plus de 300 sacs de riz que nous allons mettre à la disposition des personnes démunies. Le Cheikh Chérif Ousmane Haïdara nous enseigne que la spiritualité véritable se mesure à l'utilité sociale et que le musulman doit être un atout pour la société et non un handicap. Il nous a fait comprendre que la foi qui ne nourrit pas l'orphelin, qui ne visite pas le malade, qui ne soutient pas la veuve, est une foi incomplète. Car servir l'homme, c'est servir Dieu. L'héritage d'un guide se mesure à la droiture de sa communauté. Sous son autorité morale et spirituelle, nous avons vu fleurir la fraternité, le savoir et la piété au sein de la communauté. Autorité leader communautaire, je profite de cet instant pour renouveler un appel. Les défis qui se dressent devant nous, la pauvreté, l'incivisme, l'extrémisme, oh oui, surtout l'extrémisme religieux, ne pourront être vaincus que si l'administration et les forces spirituelles marchent main dans la main. La loi donne un cadre, la foi donne une âme. Ensemble, donnons à notre jeunesse un cadre et une âme. L'association Ansardine nationale Côte d'Ivoire se tient toujours prêt à vos côtés pour une marche ensemble dans le sentier de la paix, de la cohésion sociale et du vivre ensemble. Car servir la nation, c'est aussi une forme d'adoration, nous enseigne notre guide spirituel. Mes remerciements s'adressent ensuite à vous, les autorités administratives, politiques et traditionnelles, dont la présence ici honore non pas la Fédération Ansardine de la Dawa, mais la mission que nous partageons. An ka laselikɛla o ye an karamɔgɔ Ustazul Fadil Sheikh Sufi Suleiman Kone Jamiyatu Ansardine laselikɛlaba do min sigiyɔrɔ bɛnnen do Côte d'Ivoire jamana kan. A ye laselikan ɲini kɛnɛ in kɔnɔ. An ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Saga minnu bɛ a bolo a danw sigilen do kɔrɔyali bɛ hakilitigi ni miirikɛla wasa an na kuma ninnu fanba kɛ isharatu de ye n'o de ye kɔrɔyaliw
sabu mɔgɔ kumatɔ hakilitigiw fɛ i dalen b'a la minnu b'i ni kodɔn cɛ minnu b'i ni faamu cɛ minnu b'i ni hakili cɛ hali n'i ka kuma ma janya i tɛ se ka fiyewu i tun bɛ fɛ ka min fɔ u b'a faamu ka sɔrɔ i nɛn ma se a bɛɛ ma. o foli kelen in kɔnɔ n'i ye ɲuman ye du kɔnɔ don o don a kɛra dɔ de sababu la ɲuman bɛ balo cogo di ni duden tɔw sera ka kuraji sɔrɔ ka du ɲumankɛla ko ɲuman dɔn ni duguden tɔw sera ka kuraji sɔrɔ ka dugu ɲumankɛla a ka ɲuman ja don a yɛrɛ ye an bɛ foli di ala sɔnna bi anw minnu bɛ subere yan dɔw bangana yan dɔw nana fɛn ɲini yan furu ye dɔw se yan baara kama dɔw bɛ yan n'i ye ɲininkali kɛ ko nin kɛnɛ in a sigira mun na jaabi min b'a la ko ɲumanlɔ kɛnɛ de bɛ mɔgɔ ye min nɔ dogolen tɛ dugukolo basigili la tiɲɛni kɛlɛli la jɛngɛ tileli la ani laadiriya a bɔlɔ turuli la ani hɔrɔnya a kɛli la dolu ye min bɛ kebe maaya dolu la c'est-à-dire bɛɛ bɛnna nin kan bɛɛ tɛ se ka fɔ bɛɛ tɛ se ka yira walanda t'i sɔrɔ bɛɛ la saɲɔ bɔra ka kuma a sara bɛ ala bolo a ye discours min kalan discours minnu man ka perdi n'a kan ka bila archive kɔnɔ ale ka discours b'a la wa e min bɛ ka discours in lamɛn parce que fo kumakɛla hakili k'a dɔn mɔgɔ b'i lamɛn o kalan b'i ye mɔgɔ b'i lamɛn o bɛ kodɔn i ye i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ a bɛ ka kuma ninnu peze i nɔfɛ hakili kɔnɔ ani miiri kɔnɔ k'a ni sababa da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'a sɔrɔ kumakɛla b'a yɛrɛ kalama a bɛ bɔ a kalama n'a bɛ fɛ ka fɛn fɔ fana min ni réalité bɛ ɲɔgɔn jɛ hali n'a ma fɔ i ye ko ne tigɛra e la a dusukun b'a fɔ ko nin ye kunfɛ kumala dɔ ye mais saɲɔ bɔra ka kuma sisan c'est-à-dire i yɛrɛ b'a dɔn a kɛra i n'a fɔ maa min taara jɔ baji da la ka i tigɛ fa a ji la ka tila k'i jɔ ka tɔw y'u tɔ la walahi a ka nin kutuba in n'u ko a ka discours in ale hakili jigi Hebrew la ko ma ka kuma dɔ Ibn Abbas don dɔ cɛw bi ka caman fɔ Aliyu ma bɛɛ b'a ta fɔ Aliyu donna yan ni Aliyu tɛ a tɛ Abdulahi ibn Abbas ko a ye hɛrɛ k'a yɛrɛ kan a ko n ye n kale Alahu la dugukolo ka yiri minnu jɔn jɔn b'a kan n'i y'a bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ sɛbɛnnikɛ kala ye dugukolo bajiw ka a kɔgɔjiw n'a kɔjiw k'a bɛɛ yɛlɛma ka kɛ angiri ye ni sɛbɛnnikɛ daba ye k'o ka kuma Alakira balimakɛ na burankɛ ni Fatumata Zaharaw cɛ la ko baji bi dɛsɛ Seydina Ali ka bonya ti jate ka ban kala bi ban kari la Seydina Ali ka bonya ti fɔ ka ban jango anw ka bi kɛnɛ sigilen bɛ o min tɔgɔ la ni ko n bi an bɛ ala tando lɔtugu de la ni kɛnɛ in sigira ka ɲumanlɔn kɛ o karamɔgɔ in de ye bɛɛ y'a dɔn fana ɲuman dɔnni diinɛ ko ka ta ka bɔ a la i philosophie wo i savant i sociologue wo bɛɛ bɛn'a kan c'est-à-dire les 12 lois universelles o tɛ diinɛ ko ye dɛ ɲininkali kɛ minnu kalanna k'u ka o loi ninnu jate ta diɲɛ kodɔnnaw depuis fo kana bila bi la u ko diɲɛlatigɛ ko ninnu bɛ munumunu ni loi 12 ye sariya 12 e ka ɲininkali kɛ i bɛna y'a kɔnɔ ko compensation b'a kɔnɔ c'est-à-dire ɲumanlɔn b'a kɔnɔ o la ni mɔgɔ y'i yɛrɛ sɔrɔ o ɲumanlɔn kɛnɛ dɔ fana kan mɔgɔ dɔ fana ye i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ ka i ka ɲɛnɛya yira nka a ka kɛta ka bon fɔli yɛrɛ ma i kan ka Ala fo o bɛ kɛ kala ye e yɛrɛ bolo n bɛ fɛ ka foli di
Soubere Betola, région Nawa Betola, association Ansar Din El Islamim. Président Ladi Samou Mangane, Walenima Don Tola, il faut l'endo. Ka vice-président Bazoumana Keta, ka Faraika Biro Beka. Anika section tant belle djene. Anika section biolon fla. Am bawbi. Minu ni farala ñogon kan. Anian karamo. Kan ken siki. Kan labeni kalfa an président. Président Madou Koulibaly. Ana bara ñogon. Ubi se feu fena ni ken sabatili la. Ka ke walanda tawroy anna bagawi slama jamay uyake o chesiru de bekofe ni kene sera kaski atle joli yebi adoka dominique eri o make akuma adona muso ka baru o wati yala mana ni kene kaski wa musa ka bolila jondo de karila no ka deremei no ka mugai olu yɛrɛ mako b'a la koyi ko non mɔgɔya bi jɔ min kan ka kɛ o kuma na ne bi ye ɲuman dɛmɛni na kosɔn bɛɛ y'u se kɛ fɔ nin kɛnɛ a sigi. Alhamdulillahi rabbil alamin dugu jɛlen an ye ɲɔgɔn sɔrɔ conférence ba kɛnɛ kan an karamɔgɔ Ustazul Fadil Tufi Suleiman Kone a ye dakurunya 2 laseli di an ma o kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Tɛmu min n'o ye dakun min dira o événement in ma o de ye ko c'est-à-dire silamaya yɛrɛ diinɛ ka lɔ o kan sanga suru kɔnɔ wa silamaya diinɛ ani diinɛ wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ dakun de ye nin ye c'est-à-dire l'islam et la tolérance interreligieuse o kuma na o thème central in yani don bi se o ma c'est-à-dire lahalaya bɛ a wajibiya fɛn dɔ ni fɛn dɔ kan ka kɔɔri yan'an bi se an y'a fɔ su la o baara ninnu de tun ye fɛn 3 de ye a fɔlɔ ni ɲiningara ka waleɲuman dɔn kɛ c'est-à-dire ka mɔgɔ dɔ célébrer ka nisɔndiya ni mɔgɔ dɔ ye ka jama fara ɲɔgɔn kan ko mɔgɔ dɔ bangena ka mɔgɔ dɔ ka kɛta ɲɛfɔ o kɛnɛ kɔnɔ o waleɲuman dɔn in yɛrɛ o bɛ dakun jumɛn kɔnɔ silamɛya diinɛ na n'u ye ɲininka k'i ka argument di o la mun y'i bila o la i bɛ se ka mun fɔ ni hakilima bɛ tata sɔrɔ a la diinɛ yɛrɛ kɔnɔ ani mɔgɔya yɛrɛ kɔnɔ o kɔfɛ dun kɛnɛ bi sigi mɔgɔ min tɔgɔ la yala e yɛrɛ min ye kɛnɛ sigi a tɔgɔ la e bɛ se ka mun avancer hakilimaw ye kodɔnnaw ye minnu y'u ka baara bila ka o kɛnɛ in sɛgɛrɛ u bɛ se ka mun walanda tirer u bɛ se ka mun enseignement sɔrɔ u bɛ se ka mun kodɔn sɔrɔ o tigi in yɛrɛ ka ɲɛnamaya la min tɛ contester diɲɛ bɛɛ kɔnɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ hakilima bɛɛ ɲɛna ni lagosi yɔrɔ t'a la ni wo t'a la o tuma na o de tun ye dakun 2nan ye yanni an tun bɛ se c'est-à-dire thème central yɛrɛ ma a 3nan anw ni mun bɛ taa so ni anniversaire ni san 71 na anniversaire la ni nin ye a tako 3nan ye fédération de la Nawa bolo anw ni mun bɛ taa so n'o ye an bɛ nafa minnu sɔrɔ nin kɛnɛ in bɛɛ sigili la o la i b'a dɔn musakaw caman de donna labɛnw caman de kɛra nin ko in ɲɛnamayali de kosɔn o bɛɛ bi ka kɛ fɛn dɔ de nafa ɲinini de kosɔn an yɛrɛ ye ani mɔgɔya ye an ni mun bɛ se ka taa so kɔnɔ o de sira kan ka waleɲuman dɔn kɔsegin mɔgɔ dɔ ma ka mɔgɔ dɔ célébration kɛ ka nisɔndiya n'a ye ka kɛnɛ sigi a tɔgɔ la o ko in yɛrɛ a bɛ dakun jumɛn de kɔnɔ silamɛya diinɛ kɔnɔ ani mɔgɔya kɔnɔ jaabi min bɛ o la ni mɔgɔ min ye silamɛya diinɛ lajɛ ka a principew lajɛ n'o ye a sigikanw ye i bɛ taa sɔrɔ ɲuman dɔnni o ye silamɛya diinɛ a principe ba dɔ ye principe min ala kira prononcé la kan
principe min kuranna jɔra a kan o la an bi dan argument kelen fila ma diinɛ ka sira fɛ ɲuman dɔnni kan alakira ka sira n'o bɛ yen n'o y'a ka hadisa ye o kɔnɔna na a ko man la yashkuru nasa la yashkuru Allah o ye ɲuman dɔn ye d'une façon générale a ko mɔgɔ min ti a mɔgɔ ɲɔgɔn ka ɲuman dɔn ye k'o tigi tɛ se ka ala yɛrɛ ka ɲuman dɔn ala ye o de la n y'a f'i ye n k'o de kosɔn kuranna kɔnɔ ala bi ayaw tugu ɲɔgɔn na a caman na kunba b'a la o de la n y'a fɔ ye n ko ala ka kelenya o sabatili fɔra aya caman kɔnɔ ka bangebaga ladonni tugu a la parce que o fɛn fila in relation dɔ b'u cɛ ala de ye danni kɛ i kun tɛ ale de y'i nati mais ka ala dɔn o bɛ ye dusukun de la c'est à dire ala ka ɲumanya jɔn ye miiri o mako bɛ miiri la parce que ala b'i ye ni dusukun ye ani hakili mais bangebaga ka ɲumanya den ye o mako tɛ miiri la o bɛ kɛnɛ kan o tuma na i b'a ye ala ka ɲuman dɔnni ala dɔnni ka koto ala ta la o b'a yira ko jɔn ye ala ka ɲuman dɔn ni kotoli ye ala ta la bangebaga ka hakɛ la i b'a sɔrɔ a bɛɛ la ala t'a fɔ fiyewu a kɛtɔ k'a fɔ a ye ala ka kelenya sabati a b'a fɔ de a y'a janto bangebaga la maa t'a fɔ a kana bangebaga dangadenya a b'a fɔ a ye ala kelenbantiya wa a y'a janto an bangebagaw la donc i b'a ye ala kira de ko la ni mɔgɔ min dɛsɛra ka mɔgɔ ɲɔgɔn ka ɲuman yɛrɛ dɔn o tigi tɛ se ka ala ka ɲuman dɔn o la ala kira ko lahara dangaden si tɛ kisi wa o bɛ cogo min na silamɛya ma tulonkɛ ɲuman dɔn na n ye kira ka kuma fɔ sisan a yɛrɛ kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ n'i ye ɲuman dɔn lajɛ ala kira ka ɲɛnamaya la kira ye ɲuman dɔn kɛ a ka baara ye ka mɔgɔw lakalan n y'a fɔ ye badiri silamɛw sera ale kɛlɛ in na maganka minnu minɛna kira bolo a ye hakilila ɲini a ka jama fɛ ko mun de kan ka kɛ o maganka ninnu la donc o ka nisɔngɔ minɛ bɛɛ y'a ta fɔ o don Bukhari kɔnɔ ala kira ko a ye kafiri dɔ tɔgɔ fɔ Mut'im bun Adi ko n'o kun balolen don malgré silama tɛ n'o kun ko ale ma ko a ka badiri ɲɛnamaminɛ ninnu makoto ko ale ala kira kun bi sɔn munna parce que ala kira bɔra min kɛ ka taa magan Tɔyifa ni Tɔyifakaw y'a gɛn a segitɔ ni Mut'imu in de n'a a ka denbaya ni a jɛɲɔgɔnw de farala ɲɔgɔn kan ka kira garanti kira ka don an ba Aisha b'o de fɔ ko ale ma c'est-à-dire fadenya muso dɔ la pour ale ka se ka kow ɲɔgɔnna ye comme an ba Khadija c'est-à-dire a ye Bukari de bɛ k'a lakari a ye min kɛ kira ye kira bi o fɔ kuma bɛɛ a ka ɲuman lakalili la mɔgɔw ye sisan i bɛna ɲininkali min kɛ mɔgɔ yɛrɛ dɔ célébreli don c'est-à-dire nin ye ɲuman dɔn ye d'une façon générale mais ka mɔgɔ dɔ célébrer wala ka kɛnɛ sigi mɔgɔ dɔ tɔgɔ la silamɛya diinɛ kɔnɔ i bɛ musilimu lajɛ sahabaw yɛrɛ ye o kɛnɛ ɲɔgɔnna sigi Muhammadul Amini yɛrɛ ye salawatu rabbi wa salamuhu alayhi c'est-à-dire an filɛ cogo min na ko an bɛna an karamɔgɔ ka nali ala y'a diinɛ min kɛ an ma ka ala fɔ a la musilimu ka riwaya la sahabaw yɛrɛ jɛrɛla ten ala kira bɔra so kɔnɔ Muawiya de b'a lakali bun Abi Sufyan ala kira ye ɲininkali kɛ ko a jɛrɛla ya mun na u y'u jɛrɛkun fɔ a dɔ la k'u bi ala barikada a y'u kandali min kɛ ka kɛ silamɛ ye ani fana ala sɔnna ka kira di olu ma c'est-à-dire olu jɛrɛkun ye nin de ye ka ala fo a y'u sɔn silamɛya la a y'u kɛ silamɛ ye wa a ye ala kira di u ma
olu bi ala fo o de la donc i b'a ye ni mɔgɔ min ye kɛnɛ fana sigi mɔgɔ dɔ tɔgɔ la diinɛ kɔni kɔnɔ o ye silamaya kɔnɔ ko dɔ ye n ye ninnu d'i ma o la diinɛ ka binna kun kan an bɛ dan yen waati na cogo o kɔrɔ ye mɔgɔ dɔ ka célébration kɛli diinɛ kɔnɔ non c'est-à-dire bolominɛ yɔrɔ bɛ o la silamaya diinɛ kɔnɔ sisan i bɛna mɔgɔya la ka mɔgɔ dɔ célébrer mɔgɔya ye mun fɔ a kan an bɛ fɛ k'a fɔ sula n y'a fɔ ye n ko loi 12 bɛ yen القوانين الكونية الاثنا عشر diɲɛ kodɔnnaw y'a ye a kunu n'a bi olu yɛrɛ ka kɔlɔsili la bel-istiqra ani jateminɛ o y'a ye mɔgɔya bɛ ka munumunu c'est-à-dire principe belebeleba dɔw la o y'o principe ninnu de tɔmɔ a taara bɛn principe 12 de ma o principe ninnu kɔnɔ compensation b'a la c'est-à-dire i ye min kɛ i bɛ sara o de la i ni min ka kan o bɛ d'i ma d'accord ne kan tɛ 19e siècle ma n kan tɛ 18e siècle ma n kan tɛ 17e siècle ma anw ka bi la adamaden ka hakili a n'a ka kodɔn a bɛ niveau min na bi i b'a fɔ a bɛ kunun ye d'accord mais o principe min n'o bɛ mɔgɔya sigikan 12 kɔnɔ an ka bi yɛrɛ kodɔn tile o ma ɲɛ o kɔ c'est-à-dire u ma se ka ɲɛ mɔgɔ dɔ min nɔ bonyana mɔgɔya nafali la ka kɛnɛ sigi o tigi ye anw ka bi maaya a ma ɲɛ o kɔ bi tɔnba min bɛ diɲɛ kɔnɔ ni o tɔnba de bɛ adamadenya ni jamana bɛɛ n'o ɲɔgɔnna tɔnba tɛ dugukolo kan o ye ONU de ye min chaise filɛ New York Amérique bi o tɔn tɛ yen o tɔn tɛ yen o tɔn in ONU sigira deuxième guerre mondiale kɔfɛ hali n'a sɔrɔla bi a sigira min kama a bɛ ka dɛsɛ k'o kɛ mais t'a lajɛ k'a lɔn ONU sigira mun kama ka mɔgɔya ka nafa defa mais mɔgɔya nafali u ka baara bi bɛn o de ma diinɛ ko tɛ dɛ mɔgɔya nafali mais ɲininkali kɛ ko juillet kalo tile 18 ONU y'o don in di jɔn ma le 18 juillet ko o don in est-ce que ONU y'o attribué jɔn na et alors o attribué la mɔgɔ min na un africain l'ex-président sud-africain Nelson Mandela 2009 la ONU ye o don in de di Nelson Mandela diɲɛ bɛɛ bi jɛ ka mɔgɔ dɔ célébrer diinɛ ta kɔfɛ mɔgɔya ma ɲɛ o yɛrɛ munna ko a ye bɛn kisi a ka ɲɛnamaya bɛnna o ma a yɛrɛ ye san 20 ani kɔ de kɛ kaso la a tun bɛ ka fɛn dɔ de ɲini fɛn dɔw proposé la ye ko a ka a ka wele da dabila u bɛ nin k'a ye a ko non a jɛnna ni kaso ye minnu y'o k'a la a bɔlen a y'a ka laɲini sɔrɔ a tilala ka yafa c'est-à-dire u y'ale don in da ale ma a dɔw bɛ manifester ni fɛn min ye ONU tilala k'a bɛɛ fɔ ka fara n bɛ dan o ma k'a tɔ caman to yen e b'a tɔ faamu ko mɔgɔ dɔ ka kɛnɛ sigili diinɛ kɔnɔ ani mɔgɔya kɔnɔ a fila bɛɛ dafara an ka nin kɛnɛ sisan waati ni a cogo kosɔn n bɛ o soboli b'o bila yan i bɛna dɔn o la président Samu ko an tɛ ganzana ni hali mɔgɔ min bɛ mɔgɔ kalan ala fɔ jabada min université min bɛ diɲɛ bɛɛ ye u ye mɔgɔ min kɛ ko a ɲɔgɔnna de tɛ yen hali n'o y'an sɔrɔ yan o b'a dɔn ko an sigi kunbɛn kodɔn bɛ nin apprécier diinɛ kɔfɛ o b'o de seereya min tɛ yɛlɛma
nka kuma bɛ o de nɔfɛ e y'a tɔ faamu hali na ne ma janfa kuma in fɛ n'an ye miliyɔn 100 don nin da la ɲininkali kɛ ko o ni ka Nelson Mandela ka don célébration na k'u bɛ dolari miliyɔn joli don a da la olu y'o kɛ mun kosɔn ko Nelson Mandela nɔ yera min ti sɔsɔ min ti sɔsɔ ɔ an sigilen bɛ min tɔgɔ la o non ne b'a Hayidara fɛ o bila e kana maaya kɔrɔ n'a sɔrɔla mɔgɔ bɛ célébrer i nafa de ma n'a sɔrɔla kɛnɛ kan ka sigi mɔgɔ ye k'i ye mɔgɔya nafa c'est-à-dire ne bɛ Hayidara fɛ n t'a fɛ o ye débat wɛrɛ ye maintenant hakili sira kan e k'a lajɛ ta yala karamɔgɔ Hayidara mɔgɔya nafali la anw ka bi tile la kɛrɛnkɛrɛnma anw ka farafinna yan walima i k'a fɔ diɲɛ yala i k'a miiri ta ko ne b'a ɲɔgɔnna ɲini min ye mɔgɔw nafa komi ale min ka ɲɛnɛmaya kɛra mɔgɔw ma hɛrɛ ye komi ale o ɲinini kɛtɔlama i bɛna dɔn ko tigi ni miliyari donna kɛnɛ na ale tɔgɔ la o kɛbagaw tɔ bɛ kɔfɛ ni mun ye non kuma ninnu kelen o kelen bi fɔ ne ye Sherif Usman Madana Hayidara ka kalanden anw ka gaaya ka kɛ kalanden ye karamɔgɔ Hayidara kun bi kɔrɔta ni min ye ne Hayidara ka kalanden ye non o tɔgɔ in b'a wajibiya i kan i ka ban kunfɛ kuma ma o tɔgɔ in b'a wajibiya i kan i ka ban ni dɔgɔn kuma ma o tɔgɔ in b'a wajibiya i kan i bɛ fɛn o fɛn fɔ a k'a sɔrɔ hali ni ɲininkara diɲɛ yɔrɔ bɛɛ dalu b'i bolo a la walahi kodɔnna b'a dɔn k'a bɛ dan yan munna ne y'a fɔ sisan n ko n'i ye ɲininkali kɛ miiri la n ko maa tɛ taa ɲɔgɔn sɔsɔ maa minnu ka kan ka célébrer ko karamɔgɔ Hayidara b'a la n bɛ o yɔrɔ in n bɛ dulɔdugu fila d'i ma o la i yɛrɛ hakili b'a a tɔ dafa mɔgɔ fila ka se 3 ma parce que mɔgɔ célébration a modèle ka ca ala belebeleba kodɔnnaw bolo o ye ka se ka mɔgɔw bɔ tiɲɛni na k'aw bila ɲuman na ka jamana denjuguw dilan k'aw kɛ jamana den ɲumanw ye ka duden juguw dilan k'aw kɛ duden ɲumanw ye occidentaux bara n b'a daminɛ Amérique u ka kodɔnnaba dɔ bɛ yen ko Michael Hart ale kodɔnna don o dama tɛ dɛ mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ kalan université la Amérique ale b'a a ka kitabu bɛ yen a 1978 kitabu in bɔra o de la yala Umaru kitabu in ye mun ye El Khaliduna Mia mɔgɔ 100 minnu bɛ yen n'u ti tunu on dit les légendaires n'aiment pas el usturiyun la yamutun mɔgɔ tɛ si hakɛya ye non mɔgɔ ye non a ye kitabu in sɛbɛn ko mɔgɔ 100 minnu tɛna sa hali n'a sɔrɔ farikolo tɛ yan nka u nɔ bɛ balo a tɛ sa yɔrɔ Nelson Mandela ta fɔ ye mais u yɛrɛ tun b'a yɛrɛ ɲininka a tun b'a référé ko ale ka ma dɔn cogo di a y'a ka a ka se kɛlɛ in kɔrɔ mɔgɔ min ka hakilina y'ale dɛmɛ a la chinois ka cɛ dɔ bɛ yen ko Mandela Gandhi ko o de kɛra ale ka hakilina tayɔrɔ fanba ye sisan américains ka cɛ ko a ye mɔgɔ ninnu tɔmɔ k'a dɔn kuma bɛ da kun min na mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min sera ka avion lanati yɔrɔ o ye dɔnni ye dɛ o b'a ka mɔgɔ 100 na mɔgɔ fɔlɔ min sera ka courant nati o bɛ a ka mɔgɔ 100 na
mɔgɔ fɔlɔ min ye moto nati ka o b'a la mɔgɔ fɔlɔ min ye mobili nati o b'a la sisan olu bɛɛ cɛla a tɛ ka mɔgɔw de sélectionner a nana anw ka kira sélectionner fana sisan a tilalen mɔgɔ 100 tɔmɔna n'a dafara a tɔ tora sisan tête de liste olu fana cɛla dangele o de ɲinini daminɛna a bolo sisan a ka choix o de taara bɛn anw de ka kira ma salawatu rabbi wa salamuhu alayhi journalistes ni kodɔnnaw m'a to a la u y'a ɲininka mun na u ko Michael e bɛ se ka mɔgɔ dɔ kɛ ŋana ye cogo di avion inventé bagaw cɛla e bɛ mɔgɔ dɔ kɛ ŋana ye cogo di minnu ka miiri sera ka na ni mobili minnu ka miiri sera ka moto di mɔgɔya ma e bɛ se ka mɔgɔ dɔ bila olu ɲɛ cogo di minnu ka miiri nana ni courant ye mɔgɔya ye Michael ko ne de y'a fɔ wa a dalu bɛ n bolo wa a dalu fana a tɛ se ka kɔsegin a k'u ma ko n'a sɔrɔ u kabakoyara mɔgɔ dɔ la k'o de nana ni mobili ye o ka dɔnni n'u kabakoyara mɔgɔ dɔ la k'o ka dɔnni nana ni c'est-à-dire avion ye ko n'i y'a ye ale ye kira bila u bɛɛ ɲɛ ka kɔn kira ka kiraya ɲɛ mɔgɔya tun bɛ cogo min kira ka kiraya kɔfɛ mɔgɔya sera yɔrɔ min juguma dabilali la sini tigɛ dabilali la setigi ka danyɔrɔ la ka sɔrɔ se ma dɛsɛ ka fanda gasi sigi ko kira ka kɔn kira ɲɛ olu principe ninnu ni mɔgɔya ti ɲɛ kɔ o kun bafiyera mais kira kɔfɛ ale kan tɛ diinɛ ko ma dɛ kira kɔfɛ yɛlɛma min donna diɲɛ kɔnɔ mɔgɔya basigina bɛn ni a ka c'est-à-dire droiture la ko ale ma mɔgɔ ye fɔlɔ wa kira kɔfɛ fana a yɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ ye min ye nɔbɔ o la comme anw ka kira salawatu rabbi wa salamu ni ala fɛ san 71 caman bɛ setigi ala bolo ala ko nɔgɔya n'an karamɔgɔ ye ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ala ka ɲa bato minɛ ala ka lamɛnw ɲa ala kira bonya ye sɔla rasuli kɛ o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ masa min sɔnna ka ɲinan yira an kɛnɛ la ala kɛ san wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ la k'an y'a invité bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɔlen wɔrɔ suru wɔrɔ jan k'a bɛɛ fo ala kɛ bɛɛ sara ni hɛrɛ ye ala kɛ kɛnɛya d'an ma k'an karamɔgɔw fo karamɔgɔkɛ min yɛrɛ ka an tolo ŋɔɲa tigɛ su la an b'a fo sijan ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'a dan an ma ala ka denbaya ta fan ka d'an ma ala k'an dɛmɛ ka bɛɛ lajɛlen fo subere muso bɛɛ tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnniyala maramu daw tɔgɔ la a tɛ yan mɛ a dusuku mɛnna n ye an b'an to yan k'a fo fo wojinɛ ɲɔgɔn ye ko ɲuman ala k'o d'an ma n bɛ bɔ kuma na yan hakɛto b'a la sɔla rasulu kɛriw tile ka kalan foliw kɛra conférencew kɛra an ta ye ka bɔ ka an badenw fo ka sinjiw fo ka silamɛw fo k'a daminɛ depuis kunasini fo an filɛ yɔrɔ minɛ bi nin baara in bi senna ni an baden bɛɛ lajɛlen kuma lasurunya bolo ma mɔgɔ o mɔgɔ sen yɛrɛ se kɛnɛ in kan yan an b'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ bɛna dugawu minnu kɛ ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ depuis baara in daminɛna tiɲɛ yɛrɛ la dɛmɛ de bɔra fan 14 bɛɛ ka fédération magwɛn k'a daminɛ an kanuɲɔgɔnw la dugu kɔnɔ ka na an ka parew na ka na se tɔndenw yɛrɛ ma ka taa fédération nawa yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bɛɛ y'i se kɛ nin baara in kɔnɔna na an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye an ka pare a ye bonyaba de kɛ n'ala sɔnna ma an balimacɛ yɛrɛ n'o ye Sakɔ ye ale bɛ lɔgɔ kɔnɔ yen a bɛ sisɛ feere kɛ a ye sisɛ caman de bila ka na di an ma nin baara in kɔnɔna na ko an ka a di dunanw ma ko ka dunanw fana n'a ye vraiment k'a fɔ a ye ko a ka bonya sera ko a ni ce an bɛ kɛnɛ o kɛnɛ sigi jamiyatu ansar dini na Sakɔ a ka balo b'an lasɔrɔ n'o ye sogo ye bɛɛ b'a kalama sogo ko bɛ yɔrɔ min na sisan a ma nɔgɔ dɛ donc an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka na ba bɛɛ lajɛlen fɔ fédération nawa kɔnɔ section 10 ani section 70 a tɔnden cɛman na musoman ka bɛɛ fɔ ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ an b'a ɲini ala fɛ ɲinan ta kɛra hɛrɛ la cogo min na ala ka san wɛrɛ ta yira an na ten
nafolo nu bɔra yɔrɔ minnu na ala ka barika don la. nin baara sanuma in kun cɛra ni kuranɛ tugawu kalanni salakallahu lazimi an ka jɛ an k'o sira ɲɔgɔn fɛ. Allahumma ansur man nasara ad-din. Allahumma ansur man nasara ad-din. Allahumma ansur man nasara ad-din. وانصرنا معهم وخذل من خذل المسلمين ولا تخذلنا معهم آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. an ye kuma galama tenkun ko labɛnbaw an balakaw nisɔndiya gatotigɛw olu kɛra nin kɛnɛ in kɔnɔ ni ka baara in kun cɛ an ka jɛ an ka o kumakanw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. kabini an ye nin ko in daminɛ a dɔnni bi cɛ don o don an bɛ kɔrɔ ta ka taga de don o don an bɛ wasa de sɔrɔ ka taga an ma nimisa tile kelen donc o la bi a ye san 71 sɔrɔ vraiment an fari fonina kosɛbɛ an nisɔndiyalen don danti an ka nisɔndiya la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. bon baara débutera cogo min na o tɛ dɔwɛrɛ ye ala sɔnna an n'an ka vice président ka fara an ka secrétaire kan vraiment an y'an bolo de di ɲɔgɔn ma ka équipe min former o de kɛra ka an dɛmɛ ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ donc équipe in bɛɛ lajɛlen de bɛ a kɔnɔ fɛn fɛn kan ka bin kɛ jɔyɔrɔ min kɛ i bilala min na wala i b'i dan yen de donc min kan ka bila min ye sécurité ye i bilali ka poste de la min ye ordinateur i bilali ka poste la wariko ɲɛnabɔbagaw fana bɛ yen nɔ ala sɔnna bɛɛ lajɛlen y'i se kɛ bɛɛ lajɛlen y'i jɔyɔrɔ kɛ donc an kɔni y'a kɛ bɛn ani kelenya de kɔnɔ wala tɛgɛ digi ɲɔgɔn ma parce que mɔgɔ hali n'a ye nafolo fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ fɛn fɛn kɛ n'a bɛnnen tɛ n'a bolo dilen tɛ ɲɔgɔn ma vraiment a ma nɔgɔn ala sɔnna an baarakɛ ɲɔgɔn an ye bonyaba de sɔrɔ yɔrɔ la an mago jɔr'u la fɛn fɛn la u y'a kɛ ka se a dan na o kɔni o y'an nimisi wasa sabula a y'an hakili jigin karamɔgɔ yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya kɛcogo la donc a mago bɛ fɛn min na ala yɛrɛ karamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ jumɛn ye vraiment a ye an rappelé o de la donc bi o conférence an ye nafaba de sɔrɔ a la puis gâteau fana ala sɔnna a yɛrɛ ye gâteau ye donc an ye gâteau caman de labɛn k'o fana di an karamɔgɔ ma ale k'o tigɛ an karamɔgɔ yɛrɛ place la donc ala sɔnna conférence kɔni do kalanw kɛra an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ nouveau min na o de ye ka mɔgɔw ni lahinɛ wala n'o ye an ye bikan dɔw faga n'o ye misiw ye n'ala sɔnna ma o sogo n'o malo o bɛna di an badenw ma sisan nɔ bɛɛ lajɛlen b'i kɔnɔ fa bi kɔni vraiment nisɔndiyalen don an fari fonnen don kosɛbɛ an bɛ ala tanu ka barika da dakurunya 2 dɔrɔn wala ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye adamaden mana kɛ cogo o cogo i bɛ se ka diya bɛɛ lajɛlen wala donc an bɛ dugawu kɛ ala k'a kisi nin juguw ma ka kisi jugu dogolen na bangeli bɛɛ lajɛlen ma donc ka ansaruya yɛrɛ kɔlɔsi ala ka ansaru bɛɛ lajɛlen kisi sabula an n'an karamɔgɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo an de bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye an bɔra an karamɔgɔ bɛ dugawu k'an ye su ani tile donc an bɛ labanko ɲuman ɲini an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani anw yɛrɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen laban ɲa. nisɔndiya min bɛ ne na bi ne tɛ se k'a fɔ k'a s'a danna n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a daji m'a faga nunji b'a faga nin ye Subɛra Misaru ka gagɛlaw de ye anw de y'an ni di a n'an dusukɔlɔ k'an bɛ sa ni gadaga ni kunna ye f'an ka ninakili laban an bɛ nin baara in na Sirifucɛ kɔ a n'a ka jama Subɛra gagɛla de ye ninnu ye an kɔni bɛ nin gani kɛ bisabirilayi ala ɲɛda yeli kama an t'a kɛ tɔgɔ kama an t'a kɛ yɛrɛ yira kama an b'a kɛ karamɔgɔ kanu a n'a ka denbaya kanu o de y'anw bila nin na k'a kɛ bon alhamdulilayi welewelekan min kɔni bɛ ne bolo ka se ɲɔgɔnna denmisɛnninw ma ani dɔgɔninw ani kɔrɔw vraiment ni mɔgɔ min kɔni saralen bɛ nin baara la i ye kojugu k'i yɛrɛ la an ye nafa min sɔrɔ nin baara nin na n'an ko k'an b'a fɔ an tɛ se k'a fɔ ka s'a danna ka ban donc an kɔni san o san courage de b'an na ka fara courage kan nin baara nin kɛli la an ti sɛgɛn an ti saliya an fari ti faga an ti gingo hali suro 3 heures welela kanu sigilen t'an ɲɛna ni gadaga ni kunna yan folikan laban in bɛ ne bolo anu kɔni kɛrɛnkɛrɛnya la an gage muso anu mago bɛ duwabu de la duwabu ka duwabu ka y'an denw o n'an yɛrɛw ala bɛ se ka
an time nin toni kan ɲɛ ma ala kana nana tiɲɛni sababuya foyi ye an dusukun na ka tila k'an denw k'an cɛ tabagaw ye nin diina nin na n'an dɛsɛra ka kow kɛ nin diina nin na an b'a ɲini ala fɛ an denw ka kɛ nin diina nin kɛbaga yɛrɛ ka tɛmɛ an kan an cɛw n'an yɛrɛw ka tɛmɛ an bɛɛ kan an ka laɲini yɔrɔ an badenw an y'a fɔ cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la ka fɔ nin an ye Côte d'Ivoire jamana kan fédération nawa kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sobre laada dɔw u bolo u bɛ ala barikada kɛnɛ sigi wale ɲuman dɔn kɛnɛ ni ka ɲɛsin cɛkɔrɔba ɲuman ma an fa n'an karamɔgɔ a se yedu sharif usman marana hedra ale ka bangeli san kunbɛn la min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn sanga ni waati aw ka ɲamadali la ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ kolosuma ni basige ka don diɲɛ kɔnɔ ni nin cɛba in yɛrɛ hɔrɔma ye ka dugawu don kɛ san 71 caman bɛ ala bolo ala k'a fara ani cɛkɔrɔba in yɛrɛ si kan kɛnɛya kɔnɔ wasa kɔnɔ sankɔrɔta kɔnɔ k'a barika don kɛnɛ sigiba bɛɛ lajɛlen na diɲɛ kɔnɔ shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ Oye, nyangari boye, usumani hai.